Muhammadu fenete fedinya Muhammadu ala kira bangena Abdullahi de kira bangena abangena amba Aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena minu mikira fe atanu fle abangena makankalu de kira bangena ala kira bangena الحمد لله القائل وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ثم الصلاة والسلام على الحبيب البشير المصطفى وعلى آله طيبين وصحابته الأكيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. على تنو على منكو أما محمد تشيفوي كما فدان فن بلا جلنكا هنا ككيشيني نما يني أكوك محمد رسول الله كا أني أسمو سانموني أكا صحابة نيمو أني ما ما يقولوا نفتغوني بارا نيمان كلي يفوكس jodoma alaka neni aw bela jelenye o jamakulina tebe sirfla la jeba mali kono mali ko kan ka awfo ka wala nyumando sangani wati aka nyama dalila be wajuli kene kono ambalo donia ka fo ambe sika so marala dugumi na lebe wole ko furu silamaya demeton jakulu mimbe na be fo ma ko jamiyatu ansaruddin ulu jera ka wajuli bakene sigi mauludu o nyakarli konnala mimbe na sibirido novembre kalo kle kononton samba fla anitanu kononton kene mi na sheriara ni alislamaya jamakulu baye para nyere nundona ni tonye mo almami dugutigi uluka shereya kuma unuka bunyama kuma ufoliye anga je ka nyamada o sorole unfe ambalma salamo musum ni chew bela jene munu welela mun mola ro jana no rasuluna anga foli ba bela jene ay tangini ala fe kabo shitana toroma o kofe kan zinzini ala to barkama ala mi adamina ani ala malaba o ko fan solla kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan kisi nema bay anaka so dingo na joyon ma bela jene onko anga foli be na bagawe ani invito bela jene akado ka fo ambe maulidi 2019 naissance o nyeneje kenekan ka ben samedi le 19 janvier 2019 no be ben hijra sampa keleni kemenani ani binan kele hijra o emuye kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam tora digile ala Makka ana jenyon ni ala es odru duma o ka Makka bla kata yere kalfa Madina o de hijra antala ka afoye ko ni wajulini ambe kenemi kan ni keneni sigila furu comité bureau flafe donc furu comité bureau fla amno ñemo présentaye bureau folo o ye comité de rama konay o président o ye El Hadj Batraoré furu du konana comité flana no ye furu kulukoroy o président o ye El Hadj Draman Koné donc amba hakila jigi fana ka fa furu amsadin islamia nalaka jen asigina 5 ans ka ben 1997 ma sans bakle keme konondo ani bi konondo wolofla nama flifew oni nyinanche kanga ke 100 fla mutla ka nyefa ko furu si section ami domna ko bi no ye furu commune bela jene comité tan konondo de bisro akonobi o comité tan konondo o be wele sous section o sous section nyemoro ami domna ko bi o nyemoro abe Oustaz Ousmane Keita bolo nu ba wele ko dolo kramo donc ale délégué no sous section bureau fait anaka secrétaire général no ye Bouba Tankrae kata ansaru nye joro fait no ye El Hadj Cheikh Cherif Ousmane Madani Aydara Bamako kata mauludi fete ale fe on kala ka hakilla jigi ka fafuru amsadini islamia asigile 5 ans a président folo o de kera El Hadj Seydou Esmaiga alaka hinala na le signa alaka nemala ama nyini ala fe alaka hinala alaka yafama ani salama shu bela jene donc
ma ba kelen mun tun b'an bolo an ye discours mun kalan k'o ɲɛfɔ a ye bamanankan na o nin n'an bɔra yan an bɛna kuma di invité ma an ka mɔgɔba ma ni ala ka jɛ wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu an sigila hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la ala ka fɔtaw ni sababa bɛɛ amin ko kosɔn a dɔw hɔrɔn ma amin an b'a ɲini ala fɛ amin ya rabbi sa hɛrɛ ala ka jɔn amin ala k'an sigi hɛrɛ la amin fɔtaw ni kɛtaw ala k'u bɛɛ sababa amin a ɲini dugutigi fɛ an bɛ dugutigi fo sigata la ka furu cɛ n'a muso fo denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo ani mɔgɔ minnu y'a dɛmɛ ni hakili ɲuman ye sigata la y'a dɛmɛ ni nafolo ye ani malo an b'u bɛɛ lajɛlen fo ya rabbi an b'a ɲini ala fɛ silamɛya ala k'a dɛmɛ ala k'an k'a dɛmɛbaga ye ala ka silamɛya jidi ala k'an ka jidibaga ye dugu jeunesse an b'u fo u ka baara ɲumanw na ka organisateurs fo ani muso jɛkulu sigata la n'a dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen ya rabbi an b'a ɲini ala fɛ an karamɔgɔ sere usman madan hada ale de kɛla sababu ye k'anw bila ni sira ɲuman nin kan ya rabbi a sira minɛ ko ɲuman ala k'a di an ma ale kɛla ɲɛmɔgɔ ɲuman ala k'anw yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye ala k'o k'ala bonya kama an karamɔgɔ bonya kama bi dɔw lahɔrɔma an karamɔgɔ usayi daɲɔgɔn a bɛna kuma min fɔ bi su na ya rabbi a mɛngulo ɲuman ala k'a di an ma ala k'a nɛn sabati ala k'a nɛn sabati n'an y'a lamɛn a baara kɛ n'a ye ala k'o lanɔgɔ ci b'a bonya kosɛbɛ bi dɔw hɔrɔma salim ya rabbi an b'a ɲini setigi ala fɛ ale min ka an bɔ salon na ka se ɲinan ma ka tila ka na ni anw ye nin kɛnɛjɛba in kan yan an bɛ barika da ala ye sigata la ya rabbi sijan ni kɛnɛya lafiya labanko ɲuman ala k'a di an ma ala ka gɛrɛsɛgɛw foni ala ka an jɔrɔna ko nɔgɔya ala ka an hamiw nɔgɔya ya rabbi an n'an ka karamɔgɔ Serifu Usmani Madani Hayidara ya rabbi an b'a ɲini ala fɛ ala ka sijan ni kɛnɛya di an ma a n'a ka denbayaw ani anw yɛrɛw ani an ka denbayaw silamɛya jan ala k'a dɛmɛ ya rabbi ala ka anw yɛrɛ k'a dɛmɛbaga ye ala k'an kɛ layidutigi ye ala k'an kɛ jogo ɲumantigi ye ka an ka denbaya kisi k'o kunnadiya k'o kɛ an sago ye ala k'o k'a ka alaya bonya kama an sigila hɛrɛ la ya rabbi ala ka an wuli hɛrɛ la an ka taabaw ala ka hinɛw la an ka taabaw ala k'u dayɔrɔ la ala k'u makoto an b'an ka kumaden fo an bɛ maire fo an bɛ dugutigi yɛrɛ fo jama fɛn o fɛn bɛ yan karamɔgɔ kunda an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ala fo ka barika da a ye a ka ɲumanyaba kosɔn ala min ye sankolo ani dugukolo da n'a fɔ zaburu kitabu b'a fɔ anw ye cogo min na ko n'i ye sankolo lajɛ a bɛ ala nɔrɔ ko fɔ anw ye n'i ye dugukolo filɛ a bɛ ala bolo baara nɔ jira n'i ye anw yɛrɛw lajɛ a bɛ barika da ala ye a dɔ ka fɔ ala ye se b'a ye ale de ye adamadenw bɛɛ da joli kelen na ale de ye adamadenw bɛɛ dusukun dɔ b'a ala ye n bɛ foli di o ala ma bi ni n ye foli di ala ma n bɛ foli di dugutigi ma ka foli di kɔmana ma ka foli di alimami ma ka foli di ansar mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kelen kelen ma ka musow bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn bɔra u ka so ka kɛnɛ sɔrɔ yan n ka foli b'o bɛɛ lajɛlen ye minnu fana ma se ka kɛnɛ sɔrɔ fɔlɔ matigi ka duwa olu ye walasa u ka se ka kɛnɛ sɔrɔ yan bana bɛ minnu na ni ka kɛ sababu ye o ma se ka yan sɔrɔ an fana bɛ ala deli ala ka banaw suma awa bi n tɛna kuma ji caya n bɛ foli laban di yaku da ɲɔgɔn ma ale min ma sɛgɛn ka an wele a fana tɛna sɛgɛn nali la ala ka duwa aw bɛɛ lajɛlen ye Yesu Kirisa tɔgɔ la o la ya rabbi k'an ɲi dungɔ fɔ ɲɔgɔn ya ala ka to an ka se k'an ɲi dungɔ fɔ ɲɔgɔn ye amin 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 sɛ minnu fana ye nin kuma kɛnɛ nugu labɛn ka kurasi don mɔgɔw la ɲanamaya la kɛrɛnkɛrɛn la Mali kɔnɔ an b'a ɲini ala subahana ta fɛ ala k'an n'u sara hɛrɛ la amin amin kira ka kumakan sallallahu alaihi wasallam da ila khairi ka fa'ili wa da ila sharri ka fa'ili imam mana ma wele kana bara ɲuman ma n'o ye bara ɲuman baara o ye baraji sɔrɔ la ala subahana taala baraji ko tigi ni fana kɛla sababu ka ma wele kana bara jugu ma n'a ye bara jugu baara ay duru mun sɔrɔ i fana b'o sɔrɔ sigan t'a la an b'a dɔn maa minnu ni kɛnɛ nugu labɛn ka mɔgɔw encourage ka k'a kɛnɛw kan baraji bɛ sɔrɔ o la ala b'o baraji ɲɔgɔn jugu Allahu akbar la ya rabbi limene la kata amin amin limene boshi ala kan kisham
duguni ala ka jiri ni silamaya duguni ala ka jiri ni limaniya ya rabbi ala ka duguni jiri ni bɛn ye o la an b'a ɲini ala fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ dugawu kɛ la ko jamana ka basigi jamana bɛ basigi mais a tɛ basigi an yɛrɛ kɔ dɛ Allahu akbar jamana si tɛ basigi ko nkalon bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ayi jamana si tɛ basigi ko maaw tɛ malo ɲɔgɔn ma yɔrɔ o yɔrɔ ya rabbi tiɲɛ ala ka nɔgɔya ye amin ya rabbi maloya san mɛ ala ka to an ka san mɛ amin jɛ nabi mustafa sallallahu alaihi wasallam an bɛ bɔ kuma na ya n bɛ dugawu de kɛ n karamɔgɔ ye ka ɲini ala fɛ ya rabbi a ma karamɔgɔ sago ye diinɛ in ka kɛ cogo ma ala k'a kɛ ten amin ala n bɛ ala de ma ala min ka nɛɛma suri i ka jɔn kan n bɛ ala de ma ala min ka balawu ɲɔni ka b'i ka jɔn kan ala min jɔn hami dɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ kan y'an tigi ala n bɛ ma n'i ka alaya bonya ye n'i ka se min kɔrɔtɛlɛ fo lawurusi dan ala n'i ka fanga ye n'i ka hinɛ n'i ka makari ye jɔn na ala hinɛ an na i ye jɔn minnu kisi ya rabbi a ma ala k'an karamɔgɔ hayidara k'o kisi jɔn dɔ ye ya rabbi a ma o kɔma ala k'an ka jamana danbe segin an ma ya rabbi kira mamadu bonya kama ya rabbi sedina ali bonya kama ya rabbi an ba fatumata bonya kama ya rabbi alasan al husaini bonya kama ya rabbi ama ka jibrila ko woro nay ka usman sudumara hajara ko wolumfla nay ala nya nyini fe ni ka ala ya bonya yi ni ka se sem koro telefon la urusida ala ni ka fanga yi ni ka hine ni ka makari ya rabbi karam go sago dinen ka se rom na ala ka se amen Allah sɔnna naba bɛɛ lajɛlen fo la cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan an ka kalanyɔrɔ tɔgɔ la mudarisiw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka jɔ aw ɲɛ bi ka foli kɛ aw la ka dugawu kɛ aw ye ka dugawu ɲini aw fɛ ya rabbi an bɛ dugawu kɛ ala ye an ɲuman sigi cogo min ala ka kɛnɛ ɲuman wuli amen ya rabbi ala ka mawludu caman yira an na amen ala kana an ka mawludu kelen dan bisu in na caman caman fara kan bilen amen an bɛ dugawu kɛ an sigila ni hamina fɛn o fɛn ye kɛnɛ in kan yan amen ala ka bɛɛ ka hamina ɲɛ ye amen inshallah o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen mudarisiw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la bilen hali sisan k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a yira u la k'a fɔ an bɛ jamana dɔ de kɔnɔ n'o ye mali ye siga t'a la an ka jaga ta si a la kuma bɛɛ an k'a dɔn k'a b'i bolo la ka dugawu kɛ bisu in na bonya kama bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'i hakili to a la k'a fara i ŋaniya kan karamɔgɔw ka dugawu kɔfɛ bɛɛ ka di i ŋaniya la ya rabbi ka dugawu kɛ an ka jamana ye ala k'a bɔsi amin ya rabbi ala k'a bɔsi amin ala k'a sabati amin ala ka an yɛrɛ dɔgɔninw n'an den ni an balima minnu b'an bolo kalan na ala k'u bɛɛ lajɛlen sabati amin ka bɛɛ lajɛlen fo n'o ye assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu an nisɔndiyalen don bi ye kira ka bangeni an bɛ dugu min kɔnɔ o ye furu ye ka furu dugutigi fo ka alimami fo ka maire fo ka furu kumanan fo sarusida fɛn fɛn bɛ furu an b'a bɛɛ lajɛlen fo an da sera min ma an da ma se min ma ani furu n'a nɔ kan dugu bɛɛ mɔgɔ o mɔgɔ y'a sen bɔ ka na olu la fɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka furu karamɔgɔ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo bi an nisɔndiyalen don yan'an ka bɔ kuma na n'i y'a mɛn jɔnni kunna di i ko sababu ɲuman an ka serifukɛ an bɛ foli d'a ma fo bamakɔ ale de y'an tɛgɛ minɛ ka sira nin jira an na an b'o nɔgɔntama de la an b'a ɲini ala fɛ sija ni kɛnɛ labanko ɲuman ala k'o danna a n'a ka denbaya ma k'a ɲini ala fɛ sija ni kɛnɛ labanko ɲuman ala k'o danna a ka denbaya ma mɔlu bɛ kɛ mali kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ ani diɲɛ fantan naani fɛn fɛn an y'a bɛɛ lajɛlen kalifa ala ma ala min tɛ kalifa tiɲɛ ala k'a bɛɛ sigi hɛrɛ la k'a bɛɛ wuli hɛrɛ la min t'a kɛra bi o min t'a kɛra kalo in na o min t'a kɛra san in kɔnɔ o an y'a bɛɛ lajɛlen kalifa ala ma ala min tɛ kalifa tiɲɛ
alhamdulillahi rabbil alamin. An ka wajulikɛla o ye an karamɔgɔ Ustazul Fadil Yakub Daɲogo n'ale ye Jamiyati Ansar Dini ka wajulikɛla ba ye furu kɔnɔ. Ale ye laseliba kɛ an ye nin kɛnɛ in kɔnɔ. Mawuludu yɛrɛ nafa ani bonyama ko minnu ni karama ko minnu bɛ mawuludu kɛli la ka se a kɛbagaw yɛrɛ ma. An ka jɛ ka an ɲamada o sɔrɔlenw fɛ. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimina wal muslimat. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Aslameo ambe tanga ɲini daliba masa fɛ ka bɔ an jugu la belebeleba tɔɔrɔ ma n'o ye sitana ye. Cɛla ala ka an kisi, ala ma an tangana ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma. Cɛla sitana min ma kɛ an fɛ a tɛna kɛ an fɛ, a ma deli ka kɛ an fɛ. An bɛ Alahu Taala de deli ala ka don an ni sitana cɛ. Cɛla o kɔfɛ an b'a daminɛ ni Alahu Taala tɔgɔ barakama ye, ala min masa kelen, ala min karabali masa ye, ala min mɛnni masa ye, ala min dɔnni masa ye, ala min kititigɛba masa ye, ala min masa ladiri. Masa min anw ɲa mara ni ladiriya ye, ni Alahu Taala b'o fɔ an ye Kurana kɔnɔ, i'dilu huwa aqrabu lil taqwa. An ka tilenya ka surun ala ɲɛsiranya la, walima tilenya ye ala ɲɛsiranya de ye. O kɔfɛ asilamɛw, an bɛ nɛɛmini kisi ɲini daliba masa fɛ, ala k'o kɛ an kuntigi Muhamadu ka sallallahu alaihi wasallam, kira min ni Alahu Taala y'a kɛrɛnkɛrɛn, kira min ni Alahu Taala y'a sugandi, kira min ni Alahu Taala y'a sanuya, kira min ni Alahu Taala y'a kɛ an nujuru minɛbaga ye fo ka taa alijinɛ kɔnɔ. An bɛ nɛɛmini kisi ɲini daliba masa fɛ, ala ka kisi ni nɛɛmɛ caya an kuntigi Muhamadu kan, a n'a somɔgɔ sanamaw, a n'a sahaba ɲumanw, a n'a jɛɲɔgɔn ɲuman bɛɛ lajɛlen. Cɛla o kɔfɛ an bɛ aw fo ni silamɛya foli, n'o de ye ala ka kisi ni ala ka tanga yarabi, ala k'o di ne ni aw ma. Cɛla o kɔfɛ ni Alahu Taala ka jɛn aw balimakɛ a n'aw ka kalanden silamɛya sira kan, n'o ye Yakuba Daɲogo ye ka bɔ furu, insha Allah ka kafo Alahu Taala ka dɛmɛ ma, o de bɛ aw ɲɛkɔrɔ bi su na sɛgɛsiyɔn kɔnɔ. Sɛgɛsiyɔn min bɛ wele ko Kajolo sɛgɛsiyɔn. Ala sɔnna ni an ka président ni o ɲɛmaaya bɛ Adama Berete bolo bi, a n'a ka baarakɛɲɔgɔnw n'o y'a ka danga ye ni Usumani Keyita ye ka bɔ furu yan. An bɛ se sɛgɛsiyɔn min na o ye furu se sɛgɛsiyɔn ye. An bɛ dugu min na bi insha Allah o ye furu dugu kɔnɔna ye. Komite fila de bɛ furu dugu kɔnɔ, n'o de ye Kulukɔrɔ ani Hɛrɛma kɔnɔ ye. Cɛla an bɛ ala fɔ ka ala barikada, ka ala waleɲuman dɔn. O kɔ tɛmɛnen kɔ an ka sɛgɛsiyɔn karamɔgɔ ɲɛmɔgɔw, n'o ye Alahaji Alasani Mahamudu Ɲang ani Alahaji Sa'idu Jalo, an bɛ u fo. O foli kɔfɛ cɛla an ka sɛgɛsiyɔn président n'o ye Usumani Keyita ye ani an ka secrétaire ba n'o ye Buba Tangara ye, an ka foli bɛ ɲɛsin u ma. Cɛla o kɔfɛ an bɛ dugu min kɔnɔ n'o ye furu ye, an bɛ dugutigi fo ka dugawu kɛ dugutigi ka tila ka dugawu ɲini a fɛ. O kɔ tɛmɛnen kɔ an ka monsieur le maire
an ka foli bɛ ɲɛsin a ma n'o ye Usmani Watara ye. O kɔ tɛmɛnen kɔ an ka sofɛrife n'o ye Baba Kumada ye n'o ye misikulu ye an ka foli ani an ka barikada an b'a ɲɛsin a ma a cikan ye an sɔrɔ kɛnɛ kan inshallah an bɛ dugawu k'a ye Ala ka hɛrɛ kɛ ani u bɛɛ lajɛlen. Cɛla o kɔfɛ jamakulu min ni kɛnɛ labɛn ka fara dugu silama bɛɛ lajɛlen kan o ye Jamiyati Ansardin Islamiya mɔgɔw ye n'o o ɲɛmaaba fila n'o o bɛ an bolo bi su na Alhaji Ba Tarawele, Alhaji Abdurrahman Kone ka fara o baarakɛɲɔgɔnw kan. Cɛla an ka foli bɛ ɲɛsin u ma ka bɛn Alakira Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam kira ka hijira san 1440 ani san 40 ani kelen tɛ ani kelen ka bɛn u ma ka bɛn Nazara san kalo tan ni kelen na tile 10 ani kelen san 2010 ani 9 ka bɛn u ma. Cɛla o foli kɔfɛ an bɛ an ka foli ani an ka barikada ani an ka waleɲumandɔn an b'a ɲɛsin an karamɔgɔ ma n'o de ye Seydi Sheikh Sharif Usman Madan Haidara. Cɛla ne tɛ adamaden bolo min bɛ se ka Haidara fo ka se a dan na. I se ye min ye walima e bɛrɛ ye min ye i b'o de kɛ. Ɔ ko bi le 9 ye 11e mois 2019. Cɛla an bɛ an karamɔgɔ fo sisan ni Ala ka diɲɛ ye 26 mars kabini 2 heures tile 2 heures an ye wele kɛ k'o y'a sɔrɔ train bloqué la. An karamɔgɔ ani jamanu ani mɔludu bɛ kɛ Ala ka dugukolo kan yɔrɔ o yɔrɔ an y'a bɛɛ lajɛlen kalifa Ala ma, Ala min kalifa tɛ tiɲɛ. Cɛla o kɔfɛ an ka jamana n'o ye Mali an ka jamana n'o ye an ka faso ye. Cɛla an bɛ dugawu kɛ jamana in ye ya Rabbi jamana fitina Ala k'a ban. Joli mun bɛ ka bɔ ya Rabbi joli nu bɔnni Ala k'a jɔ. Mun fatura ya Rabbi Ala ka hinɛ o la. Foyi tɛ an ka jamana kɛlɛ ban ni yafa ɲɔgɔnma tɛ. Cɛla n'u bɔra tant que n'u de ma kɛ a ka gɛlɛn. Cɛla maa kelen k'a fɔ an k'a ɲɛ maa 100 k'a fɔ an k'a tiɲɛ bɛn bɛ na ye wa. Maa kelen ka maa 1000 maa 100 ɲɔrɔla du k'i sigi ko foyi t'a la bɛn bɛ na. Asilamɛw an ka bɛn an ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ n'o kɛra tɔɔrɔ tɔɔrɔ b'an kan wallahi ne an ye Ala wele Ala bɛ sɔn a bɛ wele ka bɔ an kan. Mais n'an ye ɲɔgɔn labila n'an ye ɲɔgɔn buruja n'an ye ɲɔgɔn lagosi ka ba ɲɔgɔn ka tiɲɛ ma n balimakɛ a tɔɔrɔ taga man di dɛ. An karamɔgɔ ni an dɔgɔkɛ n'o ye Isufu Berete Ala ka sini kɛnɛ di an ma a y'o de fɔ a ka kuma ɲɛbila la. Adamaden Ala tɛ jɔsi ka hɛrɛ yɛlɛma ka kɛ kamanagan ye fiyewu n'i y'o ye tuma o tuma e yɛrɛ ɲininka. Ala y'o fɔ Kuranɛ kɔnɔ. An ka jamana dɔrɔn ni min ye bɛn kelenya ɲɔgɔn bonya den ka
masaw bonya ka masafilaw bonya ka kɔrɔw bonya o de ko y'an ka jamana laada ye hɔrɔnya ni danbe a ye taa so fura dunɔnkɛ ka siyɔrɔ sɔrɔ anw ka jamana don a ye ji bɔ dunɔnkɛ ka ko anw ka jamana don a ye ɲɛgɛn yɔrɔ yira dunɔnkɛ la anw ka jamana don dunɔnkɛ na dumuni kɛ ne tɛmɛtɔ don sabali sigi ka dumuni kɛ ka sɔrɔ ka tɛmɛ anw ka jamana don wallahi ni Mali bila jamana bɛ jamana ni taara ye ni ɲɛgɛnɛ don y'i sɔrɔ ni Ala ma fara kan limɔgɔ bɛ wo ci i nɔfɛ an ka jamana dɔrɔn ni bonya de ci la an ka jamana dɔrɔn ni ɲɔgɔn dɛmɛ de an ka jamana dɔrɔn ni kɛlɛ ni bɛn de an ka jamana dɔrɔn ni hɔrɔnya ni danbe de mais su kola tuma jumɛn anw ka fili an dayɔrɔ ma silamɛw an k'an segin hakili ma an kana sɔn fiyewu intérêt ɲininaw mako ɲininaw personnel ɲininaw u ka an ka jamana ci u ka mako kama u ka an ka jamana ci u ɲiyɔrɔ kama an kana sɔn fiyewu k'a tugu k'o kama cɛla hali ni fɛn t'i bolo hakilisigi ka bon ni fɛn bɛɛ ye hali ni bagale tobi mɔni siri k'a min i b'i da i ka dilan kan walima i ka du kɛnɛ na i hakilila tigɛli i hakilila sigili a sukɔrɔndan foyi t'i la mais bi bɛɛ hawujala bi mun y'a se an ma tɔɲɔni mana na yɔrɔ yɔrɔ bɛnbaliya bɛ na cɛla an ka bɛɛ jamana ni maa wɛrɛ ta tɛ ni maliyɛnw ta tɛ dɛ a b'a tɛ di maa wɛrɛ ma ni maliyɛnw tɛ dɛ a kana sɔn fiyewu hakili jugu sitigi si ka hakili jugu don aw la jango anw denmisɛnw cɛla an bɛna don alakiraba muhamadu sallallahu alaihi wa sallam kira ka bangani hukumu kɔnɔna na o ye an ka laada ye alakira bangani nemini kisi bɛ kira ye o bɛnna arabila awalo kalo ma an bɛ kalo min na ka bɛn a tile 12 ma ka bɛn ntɛnɛnsu ma ko o su Allahu Taala y'a ka nɔɔrɔ kɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen labɔ naam an karamɔgɔ arabu jamana n'o ye maga jamana ye a bɛɛ lajɛlen nɔɔrɔ la ni alakiraba muhamadu sallallahu alaihi wa sallam ni kira bangani naam cɛla ala ka danfɛnw bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara ka waso ni kiraba muhamadu nani jɛgɛw jikona jɛgɛw kungokɔnɔna sogow kɔnɔw adamadenw jinɛw waraw a bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara ni kiraba muhamadu sallallahu alaihi wa sallam ni kira nani cɛ ma nin fɔ ye kira fa n'o ye abudulahi a fatura ka kira gɛrɛsɛgɛ to an ba Aminata la kalo 6 an ba Aminata kira bangani a bɛ lahabi ka jɔnmusonin dɔ tun bɛ yen o b'o la ka taa fɔ a makɛ ye a ko makɛ n da fiyɛ a ko mun na a ko i balimakɛ Abudulahi min fatura a muso jiginna a y'an sɔn denkɛ cɛla kafirikɛ ko a ka jɔnmuso ma
ako e min nana fɔ n ye ko n balimakɛ muso jiginna k'a kɛra cɛ ye ne y'i kan hɔrɔnya cɛla a y'o min kɛ ntɛnɛnsu o 24 a sara a ma kɛ kira fɛ a ma tuubi a ma tugu kira la fiyewu a sara kafiriya kan ni kira kɛlɛ ni kira juguya kan mais a y'a ka jɔnmuso kan hɔrɔnya ko sabu o nana kira bangani fɔ ale ye ale balimakɛ fatura ka muso gɛrɛsɛgɛlama to o muso min jiginna n'o kɛra dencɛ ye olu n'u balimakɛ ɲɛnafin bɔ ni o de ye e min nana o kibaruya duman fɔ n ye ne y'i kan hɔrɔnya ka bɔ jɔnya na cɛla ntɛnɛnsu ala b'a fɔ jahanɛmɛ mɛlɛkɛw ye k'o ka janga ta ka bɔ a ni kan yanni jɔ don cɛ cɛla ne ala y'o kɛ kafiri ye o ala bɛna min kɛ silamɛ ma b'o hakɛ dɔ wa o kama kitabutigi ko ala ka danfɛn bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara ni ala kiraba muhamadu sallallahu alaihi wa sallam ni kira bangani naam an karamɔgɔ larabu ni arasi tɔ bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara ni mustafa bangani naam cila kɔnɔw olu nana kɛ ka an ba Aminatu ka bon bɛ entouré cila e y'a so ye o an ba Amina ni muso belebele ni musokɔrɔba nin tumana min na sigila tin na an bɛ min faamuya ko kɔnɔw le nana nɔrɔ kɔnɔw le nana ka na an ba Aminata ka so bɛɛ lajɛlen entouré ka kamuw funu ka don ɲɔgɔn na ni nisɔndiya ye cɛla do ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah komi mɔludi bɛɛ bid'a don haramu don kira ma kɛ kira ka sahaba ma kɛ n balimakɛ i ɲinɛ na o e bɛ jakarita min kan dɛ kira ye yɛlɛ ko joli kɛ o kan n balimakɛ i ɲinɛ na o i doli k'i ko tiɲɛ anw jɛnɛ ko i bɛ taa hiji la kira do ko joli kɛ anw jɛnɛ ka taa hiji la han e ka téléphone numéro don Orange ni Maltel kira ta ko yala juma ye i m'o haramu kɔnɔ e bɛ don Facebook kɔnɔ ka don WhatsApp kɔnɔ u n'a ɲɔgɔnnaw ka diɲɛ kibaruyaw ɲini ko cɛ ko e ma dɔn min bi dɛ ko ne do ye WhatsApp ni Facebook kɔnɔ bi kira ye téléphone joli mara o ma kɛ haramu ye o ma kɛ bida ye kɔni o ma kɛ haramu ye kɔni ala ka hakili ɲuman d'a ma k'o si dɔnna naam an karamɔgɔ kɔnɔ nana an ba Aminata ka so entouré k'a datugu naam o da kalanu ko o gilan ni zaburzatil akdari naam e ka do u kamaw o gilan ni yawakutu ajahariya naam cɛla dolo alkabaki dolo ye sankolo bila ka na filinfala an ba Aminata ka so kɔnɔ ko anw yɛrɛ nana nisɔndiya la dolo olu bɛɛ lajɛlen y'u ka pilasiw bila ko anw nana Mustafa bangani ka nisɔndiya la naam an karamɔgɔ kaba nɔgɔ ko anw yɛrɛ sen tɛ sanfɛla sigi la bi koyi anw yɛrɛ natɔ don an ba Aminata ka so Mustafa Mujtaba Murtada Urwatul Uska Siratal Mustaqim ko o na don ko an kaba nɔgɔ yɛrɛ bɛna ka mɔludu kɛ an karamɔgɔ o tɛ nin dɔw o t'a fɛ n'u ma dɔn an karamɔgɔ y'o kala Seydi Sheikh Sharif Usman
madan aydara cila kaba nogo nana kana moludu ke kira bangani no sonja nam angara mogo ورعت الرجالا وقفوا في الهواء amba aminata tura olela ay cedu yesani duguce nam angara mogo بأيديهم عباريق من فضة بالسلاسل الذهبية cafetiere bi ubulu atajuri sanu ni wargay cela mo woti kene alaka hakli madam kwambie kaka mama sani maye mbalmake eddu suda kuju walma inyina nadi hal ere yaddo ko eni be mangaw eko doma bua eko doma na kabino yore yere ko ambo manga be manga mbalmake sigi hakli kana soki hakli chi ni fasara bajini ufurbe sirima warma istintula mo manga ni ma fo yengo ne do na Facebook no somadana anga sheku bado be yabe ka kuma ka mo fe arabu dido ako mo mo ba fo ko mo lulute be ko akana klujo ukuma kana ko moludu kele farahun farahatani kun nusonja fladu ko ebi nusonja jeneya ebi klaga tan nusonja lahara ayude kaka diskuru katitri ça fait nyina na dogo no tan kuma atogon na fen besbe kana men nyina na ka sebe dogo yafumya ko moludu keli kan nusonja kira bangani kun nusonja ku flale bala jen nusonja ani lahara nusonja cela ni jamakulu ben na ko on na kira bangani nusonja le kama ote jeta ewa na kira labatu ala kummi kira kummi na yuke lahara nusonja ka juguni jeta yi amba amineta ay cedu yesani duguce bimana fenge bubulu nu e cafetiere atajuru o yesanu ble nam angaramo fiha ma'un min as-salsabil jimi be akono o yesale sabili ji aynan yasrabu bihal mukharabun ala fo korona kono ko konyede do ne ala taala masuriya maw ne ala nyisriya baw ne ala taala kanu baw nga kira kanu baw nga kira labatu baw la harado oludu bi u aljina jimi salsabil kida bitigi ko jimi be kasiloro kono kafecere kono ko salsabil jidi do nam fasharibati fazala ma biha min al'alami angana mogo o keleminge o che nu jigina kana o jidi ala kiraba Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiraba musu bele minu ne aminatai ayu jimi ayu mimmi chela toro kumbala dimi kumbala dimi kutala koi me akomena dimi mi sante ala yu beta kabwa farkule na ni na piu nam angaramogo walam tazal sayyidatu aminatu ma wuli fiunu sayyidatu aminatu ama wuli fiu tushahidu min al-garaib al-mu'jizatiha al-umura nuraniya cela kata shura fana dun wati ebe mi famu foka na se fajiri kene ci wati aminatu ma wuli fiu kabaku de be ka fale kabaku de be ka yelma ni don nana nu bana obeta ni kabanogo nana onana ka fetike kono nana
cɛw nana dolo nana ala bɛ nana ka kabako ye ni do nana do bɛ taa ni do nana bɛ taa a bɛ ka yɛlɛma yɛlɛma naam wa min ajib ayat ma la tuhitu bihi al-uqul wal afham ko kabako mun nana an ba Aminata nɔfɛ hakilitigi ni famutigi si tɛ se ka a miiri k'a fɔ ka s'a dan naam wazalika fi laylatil isnayn ko o kɛra don juma cɛla o bɛra ntɛnɛn su ma mais ɲina ala sɔnna ka ɲinata san yɛlɛma latigɛ ka bɛn juma si su ma cɛla o taara ka ɲɔgɔn to wa ne juma si bɔra don juma bɛ na ala ka hakili ɲuman d'a ma ni kira baraka ye sɔli ala rasul ko bɛn na ntɛnɛn su ma naam min ba'di al-isha'i ka taa safo seli kɔfɛ n'o ye suratu dun waati kɔfɛ naam ila tulu'i lam'atil fajriya fo kana se fajiri kɛnɛ cili ma naam fa'akazaha al-muqatu o kɛlen min kɛ ten an b'a Aminata minɛ naam wa wada'atihu sallallahu alaihi wasallam cila a ye kiraba Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ye kiraba bila diɲɛ kɔnɔ nuran yatala'ala kal badr laylatul tamami kira ɲɛda tora ka kɛmɛ kalo tile 14 su naam ويجب علينا معشر الحاضرين والسامعين القيام عند ذكر مولوده الشريف sallallahu alaihi wasallam cila ko a bɛ wajibiya cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba naba bɛɛ lajɛlen kan mu dala bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ naam an karamɔgɔ تعظيما للقدوم ko bonya kama alakira ba Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ذاته البهية cila dɔnkili ka tila ka gɛrɛ an na yan i y'a faamuya sanfɛ an wulila k'an jɔ alakira ba Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kiraba bangani o yɔrɔ de la an bɛ mɔlidu kɛnɛ de kan a ma deli daliba masa fɛ ala i k'a kɛ i ka alaya bonya ani a barika kama ala an b'i deli i k'a kɛ i ka se bonya ani a barika kama ala an b'i deli ginɛ min bɛ i ala wa taala ani alakiraba Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ala kira cɛ i k'a kɛ o bonya ani o barika kama ala an b'i deli kanu min bɛ i ala wa taala ani alakiraba cɛ ala i k'a kɛ o kanu kama ala an b'i deli masurunya min bɛ i ala wa taala ani kiraba Muhammadu cɛ ala i k'a kɛ o masurunya kama ala an ka jamana balo n'a fitina ala i k'a ban a ye amina minɛ an ka jamana fitina ya Rabbi ala k'a ban tiɲɛni min bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ ya Rabbi a tiɲɛni ala k'a ban joli min bɛ ka gun an ka jamana ya Rabbi joli gɔni ala k'a jɔ ala an b'a ɲini fɛ i k'a kɛ Muhammadu bonya ani a barika kama ala e de ye kira ci ala i y'a ci ni gindo min ala e de b'o dɔn ala i y'a bangeni latigɛ k'a bɛn arabila awalo kalo ma ni an bɛ kalo min na ala k'a bangeni latigɛ ka bɛn dɛnɛ su ma ka bɛn dɛnɛ fajiri ma ala i y'o kɛ n'i ka gindo min ala e de b'o gindo dɔn ala an b'a ɲini fɛ i k'a kɛ o kan maa bɛɛ lajɛlen kama ala an y'a ɲini fɛ an karamɔgɔ a Seydi Sheikh Sharif Usman Madan Haidara ala a ye wuli ka jɔn min kɛ i ka diinɛ na ala k'i ka jɔnw tigɛ minɛ ka bɔ fili la ala k'i ka jɔnw bila i ka sira kan ala k'i ka jɔnw bɛn k'i ka jɔnw kɛ kelen ye ala i k'a kɛ o bonya ani o barika kama ani i ka kanmatigi bɛɛ lajɛlen kama ala an ka jamana tɔɔrɔ n'a fitina ya Rabbi ala i k'a ban
ala mama ko jamana kan yesuma ya rabbi ala ika anu yesuma mama ko an ka dugu kan yesuma ya rabbi ala ika anu yesuma mama ko an ga du kan yesuma ya rabbi ala ika anu yesuma mama ko be kiliyan ya fanyoma ya rabbi ala ka anu demi ala ni mi ko abe jamana turu akunjugu kan ala an ya nyini fe ala ika du anatigla machi ala ikadu anatigla machi ala ikadu anatigla machi setigi ko ibanga jamana chini kase ala ka balu jigi ika mibi nyina anko amin feretigo ko be fitna wuli anga jamana na ya rabbi ala ka balu jigi ika mibi nyina anko ala ayanga jamana kalfa alama alamete jonga kalfa chi ala anya an karamo kalfa ala manaka dime an islam be an islam be an jiyan be alamete kalfa ce ya rabbi an kalfo alayka min ambu ala ambe srami no tore ala do an toro ce ala amme kana we here ya rabbi here di amma ala amme kana wode yesuma ala bi yesuma di amma ala ke bishinu buya kama moludi be ke ala ka dukul ka yoro ala ka ke moldu kala be bunya kama an ga jamana fitna ala ka ban jelatri yara fitna ala ka ban musara ala ka hinu ula musara ala ka yafauma musara ala ku kaburu noro mu juna ala ka kinedu ma fema musara ya rabbi ala ka anu bekish fema musara ya rabbi ala ka anu kish ala ametla ka ideli ala John na ko bina kiraba Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiraba ngani no sonjale ke ala ay jurmu tawde ala seti anye dablete anye ala joti siga yere soni I ala tala maso ala joti siga yere ka sawani I ala tala majinai ala anya nyini fe anga gersago anya kalfe alma ala kan so gersago chamana ala kan so miliyar chamana anga banamato ya rabbi ala ka nga banaw ban mu fatura amani ala ya rabbi ala ka hene ula mu fatura amani ala ka hene ula anga jamana ala ka basgi anga jamana ala ka ja anga dugu ala ku basgi anga dugu ala ku ja anga du ala ku basgi anga du ala ku ja beni kile ya rabbi ala ka do anga jamana kono ala ka do anga dugu kono ala ka do anga du kono ala ka do ane yer jamana nyongo che ni jugu ko abambla nyona ala ka tanu tigala may ko fey ala ka do anat tigala mache ala ka do anat tigala mache tela mo chamay do nyini gersege ko la banawna den ko la amma nyini ala fe ya rabbi den barakama ala ka de anuma den yini no ala ka den nafuma de anuma furu yini no che fara musuka ala ka furu ma de anuma muta sanu koy ala etina zongo koy be na anjana ka ke ki kana zongo dafa ala ika sanu mo ala amma ko le bala ala awa iyada an de kama awa iyada an kama ko gleneri ala anga keto to do kana minu no fe ala chene kele mu ba chema ala e kana aminu chene kelo ka chene kama ala ne chene kelo yere ka do kulula ala eret na nyine de nyuma kelo fana be ka do kuluka ala akau kama ya rabbi an nyine fe so khairama ala ka di am sanu kerengere ma anga sigidala ya anga ko be yudi nu tununa mutu shiye be cheya sabu drogo trotte sorobe drogo talaw fe bitiki karo be cheya sabu je trotte sorobe ala amba nyini fe anga sanu hanna be fo du makulu wulu flanana ala aboka da kene kay ka do angere sigila amen damatugo ala ka je ola apartu ala ka je ola lilalikelo ala ka je ola jawo kelo ala ko ka jago ta jefe don yino ala ka don na famadu anuma mu farbe sanci barala ya rabbi ala ko ka barata jefe ala ka barka do ka barala ala ka anu kishi ka bo akasaroma an ka bla koroye an kana bla banaye an kana bla sayaye an kana bla lebuye
amma ɲini ala tala fɛ an denw bɛ kalan na ekɔli la madrasa la ya rabbi ala ka dɔnni nafama di u ma tele sirifula o bɛ ka k'a filimi an bɛ dugawu de kɛ cɛla wallahi Haidara sara tɛ sɔrɔ dan fɛn fɛn wallahi sabu yanni tele ka na sirifula ka na sunɔgɔ kelen ka bɛɛ hakili datugu o waati bɛ sɔrɔ ka bɛn fɛ wazuli waati ma o bɛ lamɛn wa denmisɛnninw k'a lamɛn ni denmisɛnnin bɛɛ sunɔgɔ la a ka sɔrɔ ka fɔ o bɛ fɛn lamɛn wa sirifula nana o dibi fara pewu ka karamɔgɔ bɔ kɛnɛ kan bi walahi maa ko t'a dɔn k'olu bɛ yen walahi maa ko t'a dɔn olu bɛ yen a ma ɲɛ dɔgɔ fɔ Haidara ala k'i sara koyi walahi ni sababu tɛ an do ko na sa an ko tɛ bɔ tele la ala baraka don sirifula la koyi ala dɔ fara a kan ala an y'a ɲini fɛ a baarakɛlaw ka taa directeur la fo kana se maa laban ma ya rabbi ala ka baara ɲɛ o bolo ala k'o bɛɛ kelen ma sirifula ala ka barika don a la sirifula ala ka taa ɲɛfɛ a baarakɛlaw ala k'o bɛɛ a baarakɛlaw ala k'o bɛɛ min kɛra a bɛɛ lajɛlen sabu ɲuman ye n'o de ye Seydi Sheikh Sharif Usman Madani Haidara a bɛ min ɲini ala fɛ jeli lahara ani anw yɛrɛ ya rabbi ala k'a bɛɛ kɛ an ye cɛla du ka hami heji ye ya rabbi mun y'a kɛ ala k'u ta minɛ ala k'u ta to o bolo mun b'a kɛ ala kana si faga n'a kun fa ye a bɛ sɔrɔ ni sababu ɲuman ye rabbi ala k'a latigɛ a kan a bɛ sɔrɔ ni sababu a bɛ kɛ ni sababu ɲuman ye rabbi ala k'a latigɛ a kan ni kira baraka ye sɔli ala rasul ni ala ka diɲɛ ye ni ala sɔnna n'u kɔsɛbɛ ka taa Bamakɔ ni ala sɔnna o bɛ na bɔ tele la furu diɲɛ bɛɛ bɛ na ye ko nin ye furu mawuludu ye ni ala tala ka diɲɛ ye an bali ni an sini ani mumini dɔ o kelen de y'a warasa maa kelen de y'a warasa fi sabilillahi ala ka jɔnw bɛ ala ka dugukolo kan ya rabbi dɛmɛkɛla ninnu ala k'u kana kolo barika hali min ni ala maa sigi ni hakili ɲuman min fɛ ala ka se di an ma wallahi cɛ bɛ yan anw cɛ ma muso bɛ anw cɛ ma wallahi ala b'a dɔn kira b'a dɔn ni ala y'a se ka ye a b'a fɔ hali kira b'a dɔn wallahi ala ya rabbi ala k'a se di an ma ka tila ka kaari don an na ni kira bonya ye sɔli ala rasul an bɛ min ɲini silamɛw fɛ bɛɛ ka ŋaniya siri miniti dama dama jamana ye i yɛrɛ ye i masaw ye i sinjiw ye i bɔnɛw ye an karamɔgɔ ye hɛrɛ la ani ala ka ani tɔɔrɔ cɛ bɛɛ ka ŋaniya siri an ka sɔrɔ ka jɛ ka fatiha kalan ka sɔli d'a kan ka sɔrɔ ka sigi ka baara kuncɛ cogo ɲini al-Fatiha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم
alhamdulillahi rabbil alamin ambadew anya fo yo korofo damina la ka fo ni anye furu kono jamiyati ansar dini minnu be furu kono ulu jara ka mawludu bakene min sigi o kene de tunyeni ka fo ka wale nyumando sanga ani wati akanyama dalila ante senge ante nyina foli la kuma ba ambi ota ko di anfa ani ankara mogo silamaya nye joyoro ani silamau nye joyoro alil makam asayidi sharif usman malan haidara aka chesiri anaka jijala ko ala ka nyeme ala shukran lakum adumtum bi kairin mami mikira fene bo fene te mamadu fene te fedinya mamadu ala kira bangena abdullahi te kira bangena abangena amba aminata de kira bangena muhammadu ala kira bangena minu mikira fe atanu fle abangena makankalu de kira bangena